Tasuma kami in walakatala ka hɛkitari 34,000 ɲɔgɔn jeni ani ka so 10,000 o lataga sisi fɛ. Bɔlɔnbɔlɔnw ani sigidaw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana sa ka kɛ bugurijɛ ye. Bilal Toki ni ale ye so kɔlɔsibaa ye, ale bɛ maa damadɔninw cɛla minnu bɛ yala la hali bi bɔlɔnbɔlɔnw kɔnɔna la. It's hard to explain. I mean, like 2, 3 days ago it was. A ɲɛfɔ ka gɛlɛn ni miiri tile 2 ni tile 3 tɛmɛnenw na, yan yɔrɔ tun cɛ ka ɲi kosɛbɛ, nka bi bi in na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jenina, fɛn bɛɛ lajɛlen tagara sisi fɛ, tasuma ye yɔrɔ bɛɛ jeni. I ɲɛ bɛ mɔgɔw ka sow la, mɔbiliw, a bɛɛ lajɛlen jenina, fosi tɛ yan bilen. Aa, nin ye masimaba ye sa. So it was pretty tragic. Tasuma kasara in ye maa dɔw bɔnɔ u ni la. Los Angeles marabolo a lakanabagaw ka ɲɛma Robert Luna, ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko olu b'a dɔn ko maa kasarataw kɔni k'olu hakɛya bɛna yɛlɛ, k'o de y'a to k'a tɛ fɛ ka kasaratɔ hakɛya jɔnjɔn o jatew da kɛnɛ kan. We want to give the most specific, accurate information. Tiɲɛ don, n tun ye kuma ta siɲɛ laban min na, n tun y'a fɔ ko maa damani don, n tun ko ko maa 5 yɛrɛ, nka an b'a dɔn k'a fɔ ko nin kasara b'a la ka taa cogo min na, maa kasaratɔ kɔni hakɛya bɛna caya, maa minnu bɔnɛna o ni la, dɔ bɛna fara o kan. O de y'a to an bɛ kuma min na hali sisan nin waati in na, n tɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di aw ma fɔlɔ, sabula ni an ka sigida lajɛ, a bɛ i n'a fɔ mugujugu pɛrɛnta dɔ de jiginna a kan, fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛna an ka mara in kɔnɔna la. Nin ye dusukasiko ye. It doesn't go beyond what we're hearing now. Joe Biden, États-Unis jamana ɲɛma, ale y'i kanbɔ alamisa don k'a fɔ ko marabajɛkulu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa ka se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Los Angeles maraw ma. U ye wari fɛn fɛn don ni kasara in kunbɛli la, o bɛɛ ka se ka lasegin u ma kalo 3 nataw kɔnɔna la. N ye n kanbɔ k'a fɔ mara ɲɛmaw ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan cogo min na u ka se ka fura sɔrɔ nin kasara in na. Bakuruba la, tasuma kami 5 ɲɔgɔn o de bɛ senna nin waati in na Los Angeles, nka ka kɛɲɛ ni waati taabolow ye, pankuruw olu sera ka pan ani ka ji fili kuluw kan walasa ka se ka tasuma faga. O kɛra dɛmɛba ye mun sera ka tasuma fagalanw dɛmɛ dugu ma, olu ka se ka taa ɲɛ ni u ka baaraw ye cogo min na tasuma ka se ka mada Los Angeles mara kɔnɔna la.